Aw ni yang ma bita ye seri dɔ ye an ka kɔrɔnfɛ mɔgɔw a ka di olu ye kosɛbɛ. An b'a fɔ nin de ma ko alikama seri. Aw bismila. An bɛ alikama temi vɛri ɲɛ fila ta. Ne bɛ diɲɛ fanfɛ yɔrɔ min na olu ka alikama a bɛ bugu kosɛbɛ wa a mɔli ka teli n'an ta ye fana. An bɛ ji k'a la k'a ko. N'a sɔrɔla ke e yɛrɛ b'a dɔn ko bɛlɛ b'i ta la i b'i ta bugubugu. Ɲɔgɔn dɛ i bɛ se k'a goro dɔrɔn i n'a fɔ ne yɛrɛ bɛ k'a goro cogoya min na. An b'a goro f'a ɲɛ ka jɛ pasi bɛlɛ tɛ ne ta in na o de b'a to ne tɛna n ta in bugubugu. An b'an bɔbɔ fanga dɛrɛ a kan kosɛbɛ. Bɔbɔ bɛ jɛla yan wa. A gorolen ɲuman an bɛ taa nin ji sanango ka bɔ a la. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la n ye ji sɛnɛ ka bɔ a la. An b'a kɛ da kɔnɔ sisan k'a tobi. An ka da sigilen ta kan an bɛ ji k'a la. I n'a fɔ ne ye ji litiri 1 ni tila de kɛ n ta la. Komi n y'a fɔ cogoya min na ne bɛ diɲɛ fan fɛ bolo min na olu ta bɛ bugun kosɛbɛ wa a mɔli t'o bɛɛ bɔ. N'i y'a dɔn k'a fɔ k'i ta mɔli ka gɛlɛn i b'a ji caya ka tɛmɛ nin kan dɛ. I b'a ji kɛ litiri 2 bɔɲango walima litiri 2 ani tila. O kan ka ise n'a sɔrɔla i kɛlen don ka temi vɛri ɲɛ 2 bɔɲango ta. An ka alikama kɛlen da kɔnɔna na an bɛ kɔgɔ dɔɔni k'a la. I b'a kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. O kɔfɛ an b'a ɲami ɲɔgɔn na dɔɔni dɔrɔn. A ɲaminen ɲuman ɲɔgɔn na an bɛna barama an b'a jɛn a da la dɛ an t'a bugu a da la dɛ. N'i y'a bugu a da la dɔrɔn a bɛ furufuru ka taa. O la sa an b'a jɛn a da la dɔrɔn de. An b'a to yen a ka tobi f'a ji ka jigin k'a kɛ i n'a fɔ a bɛna dun. Miniti 45 tobili kɔfɛ an b'a lajɛ n'a sɔrɔla a magayara. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a ji jiginna kosɛbɛ fana. An b'a ɲami ɲɔgɔn na dɔɔni ka sɔrɔ k'an tɛgɛ dɛrɛ a kan k'a lajɛ n'a sɔrɔla a magayara walima n'a ma magaya. N'a sɔrɔla a magayara o kɔrɔ ko an b'a bila a ka wusu. Nga k'a ma magaya fiyewu an bɛ ji dɔ fara a kan k'a to yen nɔ a ka tobi kun. N bɛna den kelen bɔɲango ta ka n tɛgɛ dɛrɛ o kan k'a lajɛ n'a sɔrɔla a magayara. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a sera ka pɛtɛ. O kɔrɔ ko ne ta in sera. N b'a bila sisan a ka wusu. Miniti 10 bɔɲango. O miniti 10 kɔnɔna na n bɛ n ka nɔnɔ ko ɲɛnabɔ. An bɛ nɔnɔ fɛnɛ k'a kɔnɔna na n'a sɔrɔla ko yawuru b'i bolo. O fana ka d'a la kosɛbɛ. An bɛ nɔnɔ dorodoro fara a kan. Lait concentré sucré. Ni ne kɔni y'o kɛ n ta la dɔrɔn ne tɛ n yɛrɛ bila sukoro ko la bilen. Sabula sukoro dɔ b'o yɛrɛ la o. An yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nɔnɔ ko ninnu filɛ nin ye o ye choix ko de ye. N'a sɔrɔla ko ninnu t'i bolo nɔnɔ wɛrɛw de b'i bolo i bɛ se k'o k'a la. A bɛɛ ye i yɛrɛ ka goût de ye. An b'a ɲami ɲɔgɔn na sisan. A ɲaminen ɲuman ɲɔgɔn na kosɛbɛ an b'an ka alikama seri ta an b'o k'a la. N'a y'i ja i b'i ka alikama seri i b'a suma fɔlɔ ka sɔrɔ ka nɔnɔ k'a la. N'a y'i ja fana i bɛ se k'a kɛ ne ta in kɛcogo fana na. Baasi t'a si kɛli la. An b'a ɲami ɲɔgɔn na sisan ka sɔrɔ k'a suma. N'a y'i ja fana i bɛ se k'a min tan nɔ dɛ. Sabula fɛn gonimanw de ka di maa dɔw fana ye. A sumanen ɲuman an b'a k'an ka bɔlinin kɔnɔna na aw bɛɛ ni yɔrɔ bɛ yan nɔ. Komi aw ɲɛ b'a la ne ta in ma suma kosɛbɛ ɲan dɛ n'a sumana a bɛ dun. Ni video in jara aw ye aw bɛ se k'a bila ka taa aw ni maanaw kun. K'aw ni hɛrɛ bɛn. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ. Hali sisan n'a sɔrɔla i abonné ni tɛ i abonné. Waasa ko tɔw ka na fɔ i kɔ.